Tam kelen pe de bɛ an bolo. Tam kelen pe wa preuve de do fana hen. Wa tam nafa ka bon dɛ. Preuve de do. O la video y'a partager kosɛbɛ. Preuve dɔ de b'an bolo su in na France contre la preuve. A b'a dɔn Mali ye plainte do Conseil de sécurité la ka demande kɛ ko dalilɔ b'an bolo ko preuve b'an bolo France contre la k'a fɔ ko Mali kɛlɛ a terrorisme ko France nɔ b'a la ko France bi kunnafoniya di terrorisme ma ko France bi dalilɔ di renseignement di terrorisme ma k'a bɛ marifa d'u ma k'a bɛ dɔw ta ka t'u sigi k'a b'u former k'a bɛ fɛn caman kɛ. Mali y'o laɲini min kɛ Conseil de sécurité la ko sigi ka kɛ ka kuma a kan walasa an k'an ka dalilu da kɛnɛ kan walasa Conseil de sécurité min sigira walasa ka diɲɛ lakana k'a kɔlɔsi o France ka wele bɔgɔ jeninen k'a ka dabila France ni min ka kan o ka kɛ France walasa Mali bɛ lafiya cogo min. A dɔw fo bi dama to a kuma la. Aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko o don na Nations Unies secrétaire général ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali la yan kalo 3 o kalo 3 o bɛ bataki sɛbɛn o bata kɔnɔna la a bɛ ɲɛfɔli kɛ kalo 3 kɔnɔna la MINUSMA bɛ Mali la yan u ye mun ye u ye mun mɛn u ye mun kɛ k'o kɛra cogo di. O bataki min taara o don na sigi ka o kunna o sigi fana kɛnɛ kan a y'a ye k'a fɔ ko a kɛra ring ye a kɛra box kɛnɛ ye an ka son excellence Maréchal Abdoulaye Diop ale ni Faransi ka lasigiden min tun bɛ yen kuma kɔni falen-falenna u ni ɲɔgɔn cɛ an ye dɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna o la. O fana kɛnɛ kan an ka jamana y'a laɲini k'a fɔ fɔlɔ anw dabali bannen don Nations Unies bɛ se ka taa nin rapport kɛ kalo 3 kɔnɔna la cogo min na ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ ko anw ye laɲini min kɛ ko a ma sɔn k'o kɛ a kɔnɔna la. Kelen filanan ye jumɛn an b'a ɲini Nations Unies fɛ an b'a ɲini Conseil de sécurité fɛ halisa an mago bɛ sigi na Mali mago bɛ sigi na parce que France représentant min tun bɛ yen ko an ye nkalon da o la k'an bɛ k'o tɔgɔ tiɲɛ ko k'a sɔrɔ ko tiɲɛ tɛ olu ma deli ka terroriste financer ma deli ka u ka avion kɛ k'an ka espace la comment dire la sago k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo olu ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ u ni Mali cɛ accord olu ma deli k'a violer. Abdoulaye Diop y'a yira la k'a fɔ ko n'i dalen b'i yɛrɛ la komi e ko déjà ko anw ye nkalon da aw la o ɲuman ye min ye kɛnɛ y'an ka sigi dalu min b'an bolo an b'a da dalu min bɛ aw bolo a b'a da. O ye kelen. Filanan ye jumɛn komi kɛnɛ in tɛ se ka sigi anw fɛ fo mɔgɔ minnu bɛ Conseil de sécurité la olu dɔ de ka dossier in ta ka na ni a ye komi aw yɛrɛ ni yɛrɛ lajɛya ka di aw ye yanni k'i ta kɛ kuma camanba ye aw yɛrɛ ka dossier in ta siɲɛ kelen sa a kana parce que a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ walasa nin sigi in kana kɛ komi e ye kuma daminɛ ka ban a ta ka na n'a ye. Kɔfɛ anw fana taara ɲinini kɛ a b'a dɔn Mɛmɛn ti bɔ a ka recherche la an taara ɲinini kɛ an taara recherche kɛ an taara bɔ a ka ja Mali dɔrɔn tɛ ja Faransi taara yɔrɔ o yɔrɔ Faransi ka baara de ye terroriste financer ja Faransi taara yɔrɔ o yɔrɔ Faransi ka baara de ka terroriste k'u tɔbɔtɔ ka wari d'u ma Faransi taara yɔrɔ o yɔrɔ ja Faransi ka baara de ka terroriste dɛmɛ n'a fɔ a bɛ ka kɛ Mali la cogo min. O de la dɔgɔkun tɛmɛnen l'Américain fɛ yen Américain fɛ yen Faransi fa u fa ani u ba u ka allié u ni minnu bɛ ka jɛ ka diɲɛ ci Américain fɛ yen olu de ye Faransi condamné ko a bɛ ka wari bɔ k'a di terroriste ma ka Faransi condamné ko Faransi wari di terroriste ma k'o terroriste kɛra sababu ye ko ka Américain faga ka Faransi condamné dollar wari miliyɔn caman la. N'an kun y'a bɔ fan wɛrɛ fɛ u b'a fɔ k'an ye nkalon da o la an taara Faransɛw yɛrɛ ka ta u yɛrɛ fɛ yen ka na n'a ye an b'a video k'a la k'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na aw b'a lamɛn ni Ala sɔnna kuma maliyɛnw bi ta Faransiko ka preuve min yira la ko min ye nkalon ye Américain yɛrɛ bɔra ni preuve dɔ ye Faransi contre la ninnu ka jɛ kɔni ko ɲɔgɔn badenw bɛ suya ja u bɛ jɛ la nka u yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko si ma ɲi kuma maliyɛnw video a partage kosɛbɛ. Fɛn min ye Faransi ye n'o fɔ aw ye a minɛna a minɛnen an b'a video k'a la ensuite n'a y'a lajɛ an bɛ sɔrɔ k'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na n'an tilala o la Abdoulaye Diop fana jaabi dɔ kɛ conférence de presse la an b'o fana kɛ a la nka yan'o cɛ an kanubaga n'an dɛmɛbagaba n'o ye Cherif Thiam Haidara an ka foli ani tanu bɛ a kosɛbɛ banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw a fana b'a fɔ k'a fɔ ko ni bana n'a ma yala a fura tɛ sɔrɔ fura ma jɔ maa tɛ mɔgɔ kana jɔ fura la mɔgɔ si tɛ ka bana sababuya dɔn Cherifukɛ ka fura mɔgɔ ma deli k'a lagosi an ye fɔlɔ mɔgɔ m'a fɔ an ye fɔlɔ k'u y'a ta k'a ma fɛn ɲɛ u ye m'a fɔ n k'a bɛ filɛli kɛ mɔgɔ ye m'a fɔ n k'a bɛ san fɛn kɛ mɔgɔ ye ayi
fura de bɛ a bolo n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ mɔgɔ furakɛ cogo min na a fana bɛ mɔgɔ furakɛ ten ma n'a gɛlɛyara k'a jigin a taara aw kɔni ye fura di na ma fura ɲana yɛrɛ dɛ fura a y'a sɔrɔ ne tun man kɛnɛ yɛrɛ de n tun dalen de don furudimi juguman bɛ na bi kɔni alhamdulillah ne ye fura ta nɔgɔyara ma yɛrɛ de ala la ni mɔgɔ min kɔni y'a ta ne tɛ mɔgɔ nɛgɛn dɛ ni min y'a ta fura kɔni ka ɲi ni m'a ta fana fura kɔni ka ɲi dɛ a ye min kɛ na la ne yɛrɛ ni ala de b'a dɔn a ɲana ne ma yɛrɛ de wallahi ne kɔni min fɔ jama ye bɛɛ k'a ta bɛɛ k'a lajɛ n'a kɛra cogoya min na a kɔni ka ɲi ala n'a kɛra b'a dɔn ne kɔni bɛ kuma ni ala de ye a ɲana ne ma dɛ nkalon tɛ foyi ɲana ne ma yɛrɛ de wallahi yalima furudimi tun bɛ la a mɛnna furudimi mɛnna ne la wallahi a bɛ san 7 yɛrɛ de bɔ a bɛ ne la bari bi kɔni alhamdulillah ne fa mana ka fura yɛrɛ ta n ka dɔgɔtɔrɔ furaw filɛ n bolo n y'a bila ye n kɔni bɛ k'ale de ta sisan nɔgɔyara ma yɛrɛ de wallahi ne kɔni karamɔgɔ bɛ n bisimila dɛ n bɛ taga aw fɛ yen n bɛ taga yɛlɛma Aux États-Unis, le cimentier français Lafarge va passer à la caisse amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. En fait, Lafarge, Camille, est accusé d'avoir aidé des organisations terroristes en Syrie pour pouvoir continuer à travailler. Oui, c'est une amende record, l'une des plus importantes jamais payées par une compagnie privée pour avoir aidé des organisations terroristes. Le cimentier Lafarge a été condamné par la justice américaine à verser 790 millions d'euros de pénalité. Ce qui est reproché à l'entreprise, c'est d'avoir versé de l'argent entre 2013 et 2014 en Syrie à des groupes terroristes comme l'État islamique pour continuer à faire fonctionner normalement son usine de ciment. Alors certes, le groupe Lafarge a dit regretter ces actes, mais je peux vous dire qu'ici, aux États-Unis, la décision a été plus qu'applaudie puisque pendant que le cimentier Lafarge versait cet argent à des groupes terroristes, plusieurs Américains ont été enlevés sur le sol syrien. Certains ont été torturés, exécutés, d'autres décapités. Vous vous souvenez sûrement de James Foley. Et puis les poursuites ne devraient pas s'arrêter ici puisqu'en France, le cimentier Lafarge est également inculpé de complicité de crimes contre l'humanité. Ayiwa Maliɲɛnw sisan an bɛ sɔrɔ ka bayɛlɛma aw ye bamanankan na. Aux États-Unis, le cimentier français Lafarge va passer à la caisse amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. 778 millions de dollars. France société dɔ bɛ yen u ka baara ye ciment ko ye o de condamné na américain fɛ 700 et quelques millions de dollars. N'i y'a ta fa kɔnɔna mɔgɔ t'a milliard hakɛ yɛrɛ dɔn. A ɲangira k'a ka o sara Amérique ye k'o ye américain joli wari ye. Américain minnu sara, américain minnu banana o y'o wari ye, o y'olu nisɔngɔ ye. France ka nin société a condamné mun kama an ka lamɛn. Aux États-Unis, le
le cimentier français Lafarge va passer à la caisse amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. En fait, Lafarge, Camille, est accusé d'avoir aidé des organisations terroristes en Syrie pour pouvoir continuer à travailler. Aywa, ko a ɲangira kun jumɛn kama ko a ɲangira de ko Syrie ka bɔ 2013 la ka na 2014 la ko Faransi ka ni société ko terroriste ka groupe minnu tun bɛ Syrie a ka baara tun ye jumɛn ka olu dɛmɛ ka wari di olu ma ɔ ko nin dun nin terroriste ninnu ni Faransi ka ni société tun bɛ wari di olu ma n'a kɔnɛna k'a ka dollar wari miliyɔn 700 ni kɔ sara ko ninnu kɛra sababu ye ka lamɛrikɛnden caman faga ninnu kɛra sababu ye ka lamɛrikɛnden caman bana ɔ n'a ma ɲɛ ko lamɛrikɛndenw olu ka banani olu ka saya olu boli bɔ yen o sababuya bɔra Faransi ka société ye wari min di terroriste ma o kuma ko Faransi kan ka ɲani amɛrikɛndenw joli bɔlen. Aux États-Unis, le cimentier français Lafarge va passer à la caisse amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. En fait, Lafarge, Camille, est accusé d'avoir aidé des organisations terroristes en Syrie pour pouvoir continuer à travailler. Oui, c'est une amende record, l'une des plus importantes jamais payées par une compagnie privée pour avoir aidé des organisations terroristes. En 2014 en Syrie à des groupes terroristes comme l'État islamique pour continuer à faire fonctionner normalement son usine de ciment. Alors certes, le groupe Lafarge a dit regretter ces actes, mais je peux vous dire qu'ici, aux États-Unis, la décision a été plus qu'applaudie puisque pendant que le cimentier Lafarge verse cet argent à des groupes terroristes, plusieurs Américains ont été enlevés sur le sol syrien. Certains ont été torturés, exécutés, d'autres décapités. Vous vous souvenez sûrement de James Foley. Et puis les poursuites ne devraient pas s'arrêter ici puisqu'en France, le cimentier Lafarge est également inculpé de complicité de crimes contre l'humanité. Gasi a jugara ko wa société min condamné na américain fe ama da chala de ama da la chala de a sona ma ka fɔ ko tiɲɛ la k'a y'a kɛ wa ko ale nimisara a nimisara mais a y'a kɛ wa ko a ka nin condamnation tellement que a jara américain denw a jara amérique population ye parce que ko ni société française in ka wari de kama terroriste américain denw torturé k'u minɛ k'u ni degun k'u nima tɔɔrɔ ko ni France société in de kama ka wari kama terroriste de 2013 à 2014 Syrie américain denw sara américain denw de bɔra o condamnation kɛlen pour que France état yɛrɛ parce que a b'a dɔn France bɛ fɛn dɔ kɛ France bɛ jamana o jamana kan France bɛ jamana o jamana sɔn état yɛrɛ tɛ taga directement ka taa sɔnni kɛ état tɛ taga directement ka taga tiɲɛni kɛ état b'i dogo sociétés de kɔfɛ a société n'olu ye wari sɔrɔ oligarchie b'a wari sɔrɔ France état yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la a bɛ n'a fɔ groupe Bolloré Total a n'a ɲɔgɔnna camanw ani Areva o la olu de bɛ terrorisme financer olu de bɛ wari di terrorisme ma olu de bɛ terrorisme entretenir o la France bɛ nafa sɔrɔ a la américains kɛlen ka nin condamnation kɛ o la France yɛrɛ wulila ka semblant procès dɔ kɛ k'olu fana bɛna nin société in nɔ minɛ France parce que crime contre humanité o ye jumɛn a ye nin min kɛ a ye terrorisme dɛmɛ ni min kɛ k'a ye dankari adamadenya hakɛ la o maliyɛnw américains filɛ nin ka prévu dɔ sama ka bɔ France contre la k'o da kɛnɛ ka diɲɛ bɛɛ ye a ye o France kelen de bɛ anw fɛ yan o France kelen ka société de bɛ anw fɛ yan olu ka société bɛ anw fɛ yan maliyɛnw terrorisme bɛ ban yan cogo di o France kelen ka société de bɛ sanayɛlɛ la Sahel kɔnɔna la a Areva n'a ɲɔgɔnna camanw olu de ka société bɛ première ligne na o maliyɛnw terrorisme bɛ ban anw fɛ yen cogo di rébellion bɛ ban anw fɛ yen cogo di ka o France ka o société to yen ne bɛ aw ɲininka parce que France état yɛrɛ tɛna t'i tilen k'a ko ninnu caman kɛ o France hali ni terroriste ye minɛnw kɛ n'u ye otage minɛ par exemple ni France bɛ fɛ ka terroriste groupe dɔ financer sisan
u bɛ service secret mɔgɔ dɔ bila ka na u bɛ n'i yɛrɛ kɛ humanitaire anw fɛ yan u b'o bila ka na u bɛna baara kɛ a ka société dɔ la par exemple Areva ou bien groupe Bolloré dɔ la o tigi bɛ taa caméra dɔ ta ka t'i yaala yaala terrorisme yɔrɔ la ou bien k'i yɛrɛ kɛ journaliste ye n'u nana u t'i yaala yaala yɔrɔ dɔ la terroriste bɛ yɔrɔ min na o la terroriste bɛ sɔrɔ k'aw minɛ o la ni terroriste y'o minɛ Faransi bɛ sɔrɔ k'a ka société bila ka rançon sara o tigi ye o terroriste ye o ye financement de dictateur ma dɛ fana parce que Faransi tɛna segin ka wari ta ka di terroriste ma a bɛ mun kɛ a b'a ka mɔgɔ dɔ bila ka taga di terroriste ma a ye karisa minɛ o la n'a ye nin minɛ n bɛna wari di aw ma ko aw k'a bila wa n yɛrɛ tɛna wari di aw ma n bɛna société dɔ bila o ka wari di aw ma o la a tɛ fɔ ko anw y'a kɛ o la o négociation na e ko Faransi ye dɔ libéré Sahel kɔnɔ yan nɔ fan dɔ fɛ 30 millions d'euros o di terroriste ma ko ka mɔgɔ 4 bila 30 millions d'euros Faransi ka mɔgɔ 4 min tun bɛ anw fɛ yan 30 millions d'euros o di ko ka mɔgɔ 4 bila o 30 millions d'euros o miliyari joli o taara don terroriste tɛgɛ o kɔrɔ ye jumɛn a ye taa marifa san a ye taa renseignement san a y'a ka kɛlɛkɛdenw san Faransi b'o de la anw contrôle la an ka jamanaw kɔnɔ ɔ a tɛgɛ talen filɛ nin ye o tuma a ye nin video partager maliyɛn bɛɛ ka bɔ a kalama n'olu bɛ preuve ɲini na a ye taa nin d'u ma an ka foli kanu bɛ aw bɛɛ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka jamanadenw fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ la k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'an ka to jɔlen ni Ala sɔnna ma ko bɛ ɲɛnabɔ maliyɛnw bi Burkina fɛn min ye Ibrahim Traoré président kura a ye serment prêté a y'a bolo kɔrɔta k'i kale jamanadenw ɲɛkɔrɔ n bɛ dugawu k'a ye Ala k'a kɛ fanga d'a ma Ala k'a kɛ Assimi kura ye Burkina an ka maliyɛnw dabaliba ye min ye conseil de sécurité de bɛ taga sigi anw kan ko exaction mɔgɔ min t'a bɔ ka kuma ko fɛn dɔ bɛ fɛ ka silasa kɛ k'a sɔrɔ aw ni terroriste bɛ ɲɔgɔn na tile kelen Tchad mɔgɔ 50 ani kɔ k'u bɔnɛ o ni la ni marifa ye k'u bɔra ko ka manifester k'u ka hakɛw ɲini n t'a dɔn n'aw b'a jateminɛ u ka Nations Unies n'u ka Faransi n'u ka fɛn ninnu bɛɛ u bɛ crime de guerre fɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ crime contre humanité fɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ exaction fɔ yɔrɔ o yɔrɔ o ye n'aw sera terroriste ma ou bien n'aw sera rebelle ma mais ni manifestant fagara foyi tɛ fɔ o ye manifestant fagalen exaction ko kuma tɛ fɔ a tɛ sɛbɛn rapport la Mali la 2020 mɔgɔw bɔra yan nɔ mɔgɔw fagara a ma fɔ exaction ko kuma ma fɔ a ma sɛbɛn rapport la Nations Unies hali sini a ma dakuruɲɛ kelen fɔ a la wa Tchad ta in fana kelen filɛ nin ye o tɛna dakuruɲɛ kelen fɔ a la foyi tɛ fɔ parce que olu bolo jamanaden minnu bɛ k'u ka hakɛ ɲini jɛlenya la olu joli ye fu bɛɛ ye kelen parce que n'olu ka wulikajɔ ninnu sɔn ka kɛ sababuya Faransi bɛ sɔn k'a gɛn mais minnu bɛ marifa ta jamana kama n'aw sera o de ma a bɛ exaction ko kuma mɛn tubabu ninnu da mali o tuma an k'an fara t'u la an k'a dɔn k'a fɔ ko. Nous, on est à un stade où on préfère maintenant parler des problèmes du Mali et pas de nos problèmes avec la France. Parce que ça fait des mois, des années qu'on ne parle que de cela. Ce qui nous importe aujourd'hui, c'est comment apporter la sécurité aux Maliens, comment améliorer les conditions de vie des Maliens, et comment faire en sorte que ce processus de transition que nous conduisions puisse arriver à son terme et que nous puissions travailler avec les voisins et les autres. La France, pour nous, est un partenaire comme tous les autres. Le Mali a indiqué, vous savez, nous avons des problèmes avec une certaine politique ou la politique française. Il n'y a pas de problème particulier entre les populations maliennes et les populations françaises. Je rappelle, depuis le temps où on a cette crise avec la France, il n'y a pas de biens de personnes françaises, de sociétés françaises ou d'emprises diplomatiques françaises qui ont fait l'objet d'attaques de la part des populations maliennes. Donc nous avons un différend avec les autorités françaises. La seule question que le Mali a mis en avant, c'est d'être considéré comme un pays souverain, d'être respecté, de comprendre qu'on n'est plus dans une phase coloniale ou néocoloniale et d'établir des relations empreintes de respect mutuel, mais aussi des relations sur le plan de la coopération qui sont des relations gagnant-gagnant, des relations qui comprennent que le Mali est un pays majeur, les Maliens constituent des populations majeures, nous sommes une vieille civilisation et que nous n'avons pas besoin que les autres viennent nous tenir la main ou nous dire ce qui est bien pour nous et ce qui n'est pas bien pour nous.